ɲɔgɔn kuma Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan. Cɛ fara muso kan Mali kunnafoni mɔgɔw do k'u ka foli lase aw ma. An tɛ sɛgɛn an tɛ ɲina halisa an b'aw ka kɛnɛ mandi de kan. N'o ye yɛlɛ waati ye yɛlɛ waati an y'o de fɔ ko yɛlɛ tɛ kɛ aw negela ye fiyewu en tant que émission yɛlɛ waati bɛ Mali kunnafoni point TV chaque lundi à partir de 18h. Restez toujours connectés sur YouTube avec votre émission Yɛlɛ waati. Allah dangɔrɔba dɔ de bɛ yan. Dangɔrɔba comédien dangɔrɔbaw ka dangɔrɔba a filɛ nin ye sa. Allah tonton kan tonton Petit Dri. Kana to ka ne fila tɛ ko ni o kɛ me maloya di. Maloya. Kana maloya sa. Kana maloya sa. Petit Dri. Kan jumɛn mi da? Ça va. Alhamdulillah basi t'a la. Ouais. Cɛ ka plan ma nɔgɔn dɛ. Cɛ kabala kan dan ka kuma deli ka nɔgɔn. Voilà Petit Dri. An bɛ Mali kunnafoni point TV la. Émission Yɛlɛ waati. Voilà an ye wele bil'i ma. I nana an ka wele jaabi. A diyara an ye a bonyana ma an b'i fo k'i wale ɲuman dɔn. Voilà Dri an bɛ na ɲininkali dama damani tɛnku i la. Voilà n'a tɛ k'i ma baasi ye. Ayi a tɛ kɛ ma baasi ye ni bɛ sa don min na n'o bɔra la kɔni. Donc i bɛ sa don min na an ka don ɲininkali kɛ yan. Ah bon? D'accord i sa kuma ma se fɔlɔ an b'o bɔ a la. Petit Dri voilà i kanubagaw bɛ k'i lajɛ Mali kunnafoni kanubagaw bɛ k'i lajɛ ayiwa k'i k'i yɛrɛ ɲɛf'u ye dɔɔni i tɔgɔ n'i jamu. Voilà. Bon est-ce que normalement ne tɔgɔ kɔni ye Drissa Kamara. Normalement ou bien wele Petit Dri. Voilà. Bon n ye Bamakɔka de parce que ne wolola Bamani 3 kɔnɔna yan. Wow. Voilà. O de ye n ka diɲɛlatigɛ dɔɔni. Drissa Kamara. N tɔgɔ yɛrɛ o ye. Kakɔlɔ. Iyo. O do dɛ madame. Balawu Forogo. N'i y'a dɔn k'i tɛ se ko la mun na i b'i bila a la. Donc a y'a dɔn k'aw bɛ sa la o de la a b'aw bila a la quoi. N'i tɛ se i t'i bila a la. Ah bon? Waso dɔɔni. N'i y'a ye i ye balawu mɔgɔ ye. I bɛ ko dɔn ne kunna. Ni jigi t'i la i b'i ta kɛ balawu ba ye n'i ta kɛ balawu b'i minɛ ka kabako dɔ ye. Waso dɔɔni. Ani yɛrɛ yira. Ayi bon yɛrɛ yira t'an ka ko la. Petit Dri. Voilà halisa an bɛ nin ɲininkali dɔw la tuguni. Petit Dri yalima e donna nin baara in na kun jumɛn yɛrɛ y'a to i donna la parce que an y'a jateminɛ an y'i ka vidéo caman ye mais an bɛna tila k'i ɲininka olu fana la an bɛn'o kɛ surprise ye mɔgɔw la parce que n b'a dɔn mɔgɔw hakili ɲinɛnen don dɔɔni mais an bɛ segin ka na olu la nin baara in fɛn jumɛn y'a to ni e yɛrɛ donna la. Bon baara o baara n'i b'a kɛ ne kɔni bolo n'a kanu t'i la i tɛ taa ɲɛ la i tɛ nafa sɔrɔ a la. Fɛn bɛɛ bɛ daminɛ kanu la fɔlɔ. Hali Ala ye diɲɛ dan wagati min na Ala tun ɲɛnɛfinnen don a ye kira de kɛ k'a ɲɛnɛfin bɔ donc a ye kira kanu fɔlɔ de ka sɔrɔ ka kira da donc n'i ye fɛn o fɛn kanu n'i donn'o la a ka ca Ala fɛ i bɛ nɔbɔ ko la donc kanu de y'a to ne donna nin baara in na. Skei. Ouais. I delila ka tɛmɛ jeliya sira fɛ yan? Non ma deli ka tɛ n tɛ jeli ye. Kakɔlɔ jeli. Ala ma voilà n tɛ jeli ye. Voilà merci beaucoup. Oui. Tonton Dri. Oui. Yalima nin baara in an b'a dɔn a école bɛ yen. Ouais. An bɛ fɛ ka dɔn n'a sɔrɔ i y'a école kɛ ou bien n'i ma école kɛ. Bon ne tɛmɛna Institut National des Arts la INA. Wow. Ouais n tilala yen na en 2016. Bon 2017 n taara conservatoire Balafaseke la n tilala yen fana n'a ɲina 2020. Donc 2020 ban tuma n ka soutenance kɛra n tilala conservatoire fana donc n ye théâtre kalan de kɛ yen a fila bɛɛ lajɛlen. I ye théâtre de kalan. Voilà. Hali n'i ye ɲɛ da i b'a dɔn ko e ye théâtre. Ala gros tos i t'o dabila. Voilà Dri. Oui. An ye i ka vidéo dɔw ye. An ye clip dɔw fana. Ouais. Bon o clip ninnu. Yalima ni mɔgɔw y'i wele ko ka clipw kɛ tu es disponible à tout moment. Ouais bon ni mɔgɔw kɔni ye n wele ko ka clipw kɛ. Awɔ. A bɛ dépend fɛnɛ baara o baara i bɛ taa sɔrɔ i bɛ fɛn dɔ kɛ nafa dɔ de kama. Awɔ o ye tiɲɛ ye. N'est-ce pas? Bon dɔnbagaya ninnu olu de bɛ ka don kow kɔnɔ ka kow fɛnɛ kɛ kotogo sugu dɔ ye quoi. Donc ni dɔnbagaw y'i wele olu b'i wele i n'olu bɛ kuma a bɛ bɛn ko la. Minnu fɛnɛ ti dɔnbaga ye n'u y'i wele fɛnɛ kanu kama n'i taara i bɛ se ka taa baara kɛ kanu fɛnɛ kama
donc mais fɛn bɛɛ fo nafa de ka sɔrɔ a la donc minnu fana bɛ n'u y'i wele n'i yɛrɛ b'a dɔn i kan ka nafa sɔrɔ i kan ka min fɔ n'o bɛ taa kuma a b'o kuma k'o cogo la voilà sinon problème fosi kɔni tɛ ne ka weleli la n'i ye wele an bɛ taa an b'a kuma kɛ n'an bɛnna la dɔrɔn kelen don voilà kanubagaw aw yɛrɛ ye nin mɛn dɛ Petit Dri il est toujours disponible pour vous n'aw mago b'a la aw bɛ se k'a wele aw kana ɲinɛ an bɛ yɛlɛ waati de la tonton Dri Petit Dri filɛ ka na maloya ni Aïssa kana kuli ni tɔgɔ kɛ n'i ye nin fɔ ko n bɛ maloya de e bɛ malo awɔ kɛ ala cɛ e bɛ maloya maloya de sa e tɛ maloya hali su ma voilà Dri hakilila jigi la an bɛna mɔgɔw hakilila jigi ko i ye Derke bɛ kilipuni dɔ kɛ a ka kilipu dɔ kɛ voilà bon yalima e bɛ Derke bu ninnu dɛmɛ k'u ka kilipu kɛ e yɛrɛ bɛ se dɔnkilida la ye ne kan ka goya dani ala ne kan kelen n'a fɔ a wusulen don e bɛ Derke bu nɔfɛ e voix man di bon ne tɛ Derke nɔfɛ mais ne wulila ka na clip la de donc ne wulila ka na clip la j'ai fait le clip avec lui c'était un honneur aussi pour moi parce que Derke bibi na bɛɛ b'a dɔn fɛnɛ mɔgɔ qualité fɛnɛ donc wulila ka na clip la n ye clip kɛ sinon n yɛrɛ tɛ dɔnkilida Derke pere kɔni moi-même en personne a ne yɛrɛ b'a lamɛn kojugu ah bon mais i y'a ka clip i b'a ka clip min na yalima i bɛ se ka a dɔnkilini dɔ kun tɛ k'an ye dɔɔni yan Allah ni n ko mɔgɔ da sa ma n bɛ nkalon tigɛ dɔnkili ma nɔgɔn koyi Derke bu voix sɔrɔ ma nɔgɔn dɛ n kɔni bɛ se k'a ka partie mun da o kɔni t'o sɔrɔ n ye mais o ye dɔ wɛrɛ ye o bɛ so kelen dɔrɔn la ka flow bɛɛ la n bɛ so dɔrɔn la ka flow bɛɛ la e k'o f'an ye tan ani Salif Keita ni compilation min da awɔ Coronavirus, it is real. Ambe kanjanto, sokonovi. Teri kana ibolo di mama, ijanto jama, bala furanche doni nyokonche. Utilisons tous les gels la sani watibe. Tellement de kangago. Dri. Dine kudura dong ndala koni la. C'est pourtant ni fa kuma ne farga shi ce. Sabali. Derke bere na ni na mesaba ka dong ni. Abada dal dabla. Ekotia. Voilà, merci. Ante 50 yina aman kanun bagaw fo an laje bagaw nan lame bagaw nawti an tike foshi ame malikun na foli .tv la an émission yele wati chaque lundi na le be bla à partir de 18h voilà tonton Dri amanyina ali sambe senga naima voilà Petit Dri yalma e donan bara ingono ni ya sanjoli en même temps ye geleya jumen sorala ani ye nafa jumen sorala bon alhamdulillah e ne dona kono ani sisan cɛ ɲina san 8 ɲɔgɔn na wow parce que bien avant que ngata ina la ni une année kɛ mbala ka projet fitinu meni à côté donc après bora l'entara ina la donc ina 4 ans kɔfɛ conservatoire 3 ans kɔfɛ bon n bɛ se k'a fɔ n ye san 8 ye san 8 ni baara in kɔnɔna est-ce que tu vois étude ni fɛn yɛrɛ bɛɛ lajɛlen kɔfɛ ok donc baara o baara kɔni a taalen gɛlɛya de fosi tɛ sɔrɔ nɔgɔya la ok donc i bɛ gɛlɛya de kɛ fɔlɔ ka tɛmɛ gɛlɛya phase la ka sɔrɔ ka na se a hɛrɛma yɔrɔ ma donc n'i yɛrɛ wuli i ka ko la dɔrɔn i ka ko bɛɛ bɛ ɲɛ i bolo i kan ka siri yɛrɛ ɲɛ o la diɲɛlatigɛ la donc gɛlɛya ninnu ne t'u considérer comme gɛlɛyaw don quoi ne b'a miiri n kun na de wagati dɔw don diɲɛlatigɛ kɔnɔ adamaden bɛɛ kan ka tɛmɛ a fɛ donc ji bɛɛ n'a bolisira de don donc n'i tɛmɛn'o fɛ donc après i bɛ taa se hɛrɛ yɔrɔ ma donc n'i ma tɛmɛ gɛlɛya nin yɛrɛ fɛ hɛrɛ tɛ yen donc ne t'a miiri ko n ye gɛlɛya yɛrɛ sɔrɔ baara in kɔnɔna la voilà fɛn fɛn n'a ka di i tɛ gɛlɛya ye quoi i bɛ objectif de fixer k'o atteint donc i tɛ se ka foyi atteint n'i ma gɛlɛya dɔ y'i ɲɛna pour que den ka taga n k'a bɛ minnu ma fɔlɔ a bɛ minnu ma se bɛ taa da tasuma la a bɛ bɔ tasuma la a bɛ wuli ka kasi après a bɛ tagama tuguni voilà Petit Dri jeliba ayi o to yen sa Petit Dri bɛ k'i ɲɛ kɛrɛ kɛ k'anw ka assistante lajɛ dɛ cameraman ka assistante i bɛ k'i ɲɛ kɛrɛ k'a lajɛ on dirait ko muso ka di ye tɛ se kɛlɛ la muso la hawla ne ko Dri muso b'e bolo bon parce que hali n'i ye ne yɛrɛ kɔni essayer i kɔni kan ka dɔn n'a bɛ n bolo n'a tɛ n bolo donc muso t'i bolo peut-être a bɛ sɔn ka kɛ n bolo yan Dri nin ye kuma fila fɔ ye dɛ bon e bɛna ne ka ko cɛ sa hali ni min bɔra ni n'a fɔ n k'a bɛ n bolo o bɛna n garisɛgɛ tigɛ i t'a fɔ k'a t'i bolo
a bɛ filan na a b'i bolo Diri bon m'a ta fɔlɔ mais n bɛ sira la i bɛ sira la voilà n bɛ sira la donc muso qualité sugu jumɛnw ka di e Diri yɛrɛ wa ne ko ni n ka ko bɛɛ walahi n tɛ go passable kɔni fɛ go passable non t'o fɛ yɛrɛ de o tuma passable fana y'a joli la ye go assez bien go bien ne b'olu de fɛ ani excellente voilà ay bo excellente ninnu olu ye problème de quoi ni olu furu i hakili sigilen tɛ basi muso b'i bolo i hakili sigilen tɛ i bɛ kɛnɛma e t'a dɔn k'a fɔ n'o y'a sɔrɔ muso cɛ ɲuman cɛ o cɛ n'i b'i yɛrɛ fɛ n'i bɛ fɛ ka si caman sɔrɔ kana muso cɛ ɲuman furu e ko ten n'i ye muso cɛ ɲuman furu i sara de citation de b'a jira la k'a fɔ ko celui qui se marie avec une belle femme a les mêmes problèmes que celui qui cultive un champ de maïs au bord du goudron a bɛɛ ni muso gɛnɛkala cɛ n'i ye muso cɛ ɲuman furu fali hakili bɛ sigi hakili tɛ sigi ala k'i ci fɛrɛ wari t'i kunna ni wari t'i kunna ala e kungo de ta ka b'i yɛrɛ de la muso passable n t'o fɛnɛ ko la parce que i kan ka wuli sɔgɔma i ni nisɔndiya kan ka diya ni ye muso ye mais e bɛ wuli e muso t'a kɔnɔ lakawula e de b'i muso lajɛ dɔrɔn i bɛ egiri an bɛ go muso assez bien ani bien ninnu de fɛ donc ni wuli hali n'a yɛlɛli fɛ dɔrɔn i yɛrɛ fɔ papa dumuni sigira i tɛ dɔn i nɔ ka ɲi sa a b'a fɔ yɛlɛ i den na sa i b'i ka malenu kɛ bon papa ji sigira i tɛ di ko bon n sɛgɛnnen kun don mais tu sais bon yɔrɔ f'i fana b'i ka malenu tigɛ papa dumuni sigira i tɛ di ko bon après n bɛ taa n ko quoi tu vois sɔsɔni hɛ mais muso gu cɛjugu la hawla ala ka kisi muso cɛjugu ma n tɛ muso cɛjugu ko la dɛ n'i cɛ ka jugu ala ka n'i ɲɛsin ma i kana ɲɛsin ma n tɛ ɲɛsin ma a banna an farala ɲɔgɔn na voilà donc ni ye ka muso ko ye quoi o ye n ka muso ko ye merci beaucoup o diyara n ye voilà Diri yalima mun faamuya sisan comédienw ka tagabolow la bon comme ne yɛrɛ ye denmisɛnninya kɔnɔ halisa n ma taa yɔrɔ si fɔlɔ kɔrɔ caman bɛ yen nɔ n faw caman bɛ baara la halisa n bɛ se ka fitinin dɔrɔn de fɔ n ɲɔgɔnna n'u ɲɛna ce qui est bien n bɛ min ɲini an bɛɛ fɛ an k'a ɲini an ka kalan fana fara an ka baara kan parce que n'i kalanna o fana ye porte d'ouverture wɛrɛ de y'i bolo min b'a to i bɛ se ka taa i ka jamana kumabɔ dugu wɛrɛw la an ka essayer français fɔli man di mɔgɔ si ye mais maliyɛnw kan k'a ɲini ka français dɔw ka humour kɔnɔna la pour que u bɛ se ka taa Mali représenter cogo min na extérieur la parce que n'i y'a ta ka jateminɛ extérieur la i b'a ye k'a fɔ malien français fɔla ka dɔgɔ humoriste la yen nɔ a ka dɔgɔ yɛrɛ de min bɛ taa donc o ye maloya de anw bɛɛ lajɛlen ma bon komi ne yɛrɛ fɛnɛ n tɛ humour kɛ fɔlɔ mais n m'a fɔ n t'a kɛ mais n tɛla k'a kɛ fɔlɔ je n'ai pas encore commencé n tɛla ka humour kɛ fɔlɔ an kɔni an bɛ théâtre dɔrɔn de bɔ fɔlɔ pour le moment ani cinéma bon dans les jours à venir ni n kɔni y'a daminɛ n bɛ fɛ ka évoluer vraiment français la donc n bɛ mun ɲini ɲɔgɔnnaw fɛ ani n kɔrɔw fɛ halisa an ka ɲini an ka kalan fara an ka bolo kan an ka se ka taa Mali kumabɔ kɔ kan sinon talent baden de bɛ Mali la pour que k'i ka kuma sɔn ji la l'autre jour Adama Dayiko a tun bɛ conférence la INA la comme a y'a fɔ ko ale ye festival dɔ directeur ye ko festival humour ale y'o directeur ye en Côte d'Ivoire donc ne de ko a ma n ko pourquoi a tɛ na Mali la ka Mali humoristes ta ou bien comédiens ta ko ka taa n'u ye a yɛrɛ da tunna yɔrɔnin na a ko n'i y'a ta k'a lajɛ maliyɛnw ka humour filɛ nin ye ko en tant que français là quoi ko bon un public qui parle français k'a ma nɔgɔn quoi a ma nɔgɔn awɔ an m'an hakili to o yɔrɔnin na et puis parce que humour kɔnɔna fɛn na il faut que mɔgɔw ka fɛn dɔ dɔn humour tɛ dɔrɔn ka na ka fini kirikaraw don ka na ka n'i jɔ ka manamanakanw fɔ ka mɔgɔw dɔgɔya ka mɔgɔw nɛni ka taa humour t'o ye humour n'i nana i bɛ ka fɛn min fɔ leçon bɛ se ka y'a kɔnɔ mais a bɛ bɛɛ la yɛlɛ a bɛ bɛɛ la distrait mais an ka humour n'i y'a ta ka kɔnɔna lajɛ i bɛ t'a sɔrɔ kɔnɔna le contenu est vide a caman kɔnɔna c'est vide donc il faut que an k'o bɛɛ la travailler i bɛ taa yɔrɔ o yɔrɔ public bɛɛ n'a ka kuma de don donc ni e taara denmisɛnninw cɛla ka taa maakɔrɔbaw ka kuma fɛ yɔrɔ kɔni i ye fu kɛ voilà donc u kan k'o fana fara u bolo kan an bɛɛ kan k'u fara an bolo voilà Petit Diri ne tɛ maa tɛ nin fɔ an ye maa ye ne maloya filɛ ka ne maloya voilà Petit Diri oui an bɛna segin ka na halisa d'accord n b'a dɔn mɔgɔw hakili ni bɔlen don a kɔ dɔɔni mais an bɛna mɔgɔw hakili lajigin il n'y a pas de problème Petit Diri oui n hakili la e tun ye IBK la de kɛ Allah i t'o tɔgɔ bila ba na o de bɛ fanga la dɛ n bɛ mun f'i ye sɔrɔsi ko ma nɔgɔn n b'a dɔn ɲɛ t'an na sa ayiwa baasi tɛ ɲɛ t'an na caméraman Aminɛ IBK ka na ye dɛ n b'a dɔn ka na ye a bunna IBK da la dɔrɔn n y'a ladegeli dabila maa bɛ ko dɔn ka taa bali ka taa n sigilen sɔrɔ n maɲumantɔ mɔgɔ sigilen sɔrɔ ne de kuma ladege n y'a dabila pewu sɔgɔsɔgɔ n y'a bila pewu
Petit Dri. Oui. Est-ce que c'est qui kan la c'est ma doni i me be ga la de geli munu nge kan mo ko hakili la jigi na te gi ma bashi me malik ma fumbi je ana fo je mi ko mbe bala den fo nna okay kan ga ala ba ya de abena ma be che ana mbe fo malik ani malik ko kan ni mu ni ni sitam ba ni be fe ala so do ba si ala do ma yo ma no nye mezo ngo nga mbado mimi no amano ne ngula ga fanga ama be ma nga ngula mena ba ngula ko ni yo nga aw e ka kente parce que ne ba re minute na ka kashiri nyajibu ga boa ay nyajo aywa agilla jigilali sa manyina awo aywa ba ali sa nga president korodo alaka hinala nade atiti alaka hinala kala rason suma diri anyo ofana doyi nal mayu meseko ofana ni tuko alaka alaka atete woni ala be la harason suma atete bon ali ni ala ma la harason suma atete fere gam aba son suma amo gam bana bagato jigi wallahi dro da fambe wallahi ni ala ba son suma ala ma ke do ka ba fuka barigada atete président un président vraiment mintum kadini ko sebe ben tu male la de a Paris be ga ndana ibe ga dron ma titi la ga atete rek mintum kadini il était ami avec tout le monde ouais ko c'est vrai il faut le dire maliko ka be ko nye kale banay mali che anam so be pardon ntara Sénégal ni fembe kayno we bunya be kayno nga ngome singa na fasula kadaka mali o de a faso ni kenya ka bare ntara mopti kata mali fa mbela jilena konye kele banay ntara nye kele bandu chamana nga mu bato mali kono ne reka kele tsaba mali on na manyo komene abaga ne c'est vrai il faut le dire voilà non Diri tu es professionnel ayo toi ça ma il faut que na mole yani donc non tu es professionnel merci beaucoup pendant l'autre jour ako administrateur civil yore ma bitu yere ma ninga ta grève ke ami nyoko na de ko chaque fois me démissionner ningali na démissionner ami nyoko na ma sama forum on y sera zouli ante kulanga donné iba fo ake no borala ante do rene ngo hey monte do bandawla mako ko ite bandawla mo kamula dege kata bari kata siri kata mla wola wonina nte yala voilà merci Diri ere bandawla dege do kumna ndigizo bandawla dene mais malgré tout ça mais mi duguba mi mbeno dugu mi kadni ko dugu Afrique yere actuellement Afrique de l'Ouest qu'on a là nous Sénégalais je vois que pourquoi dugu Sénégal kala je profite de l'occasion à force sénégalais oui à la Sénégal j'aime beaucoup le Sénégal, j'ai beaucoup aimé le Sénégal et jusqu'à présent je continue d'aimer le Sénégal. Sénégal il y a des jarani mais voilà faut ne te moko gam le voilà faut il va te dire que moi tu vois quand tu parles de Dakar tu demandes qui est Abdoul Malik Fall là-bas dans tout Dakar il n'y a pas sondé l'étage qui se trouve au bord de la mer là-bas cet étage là c'est pour mon père. Il n'y a pas sondé dans tout Dakar. Après, il finit avec ça seulement. Il te demande, tu peux me donner 200 francs. Ne pas faire bien. Ah, tellement, on a fait blogu n'ingalon de Kamaoun. Donc, il est donc. Ah non, ma fenge. J'ai un cabinet drone. Voilà. Faut que sous la langue maîtriser tantôt. Quand me wolo faux. Alisa, voilà, vous gâtez ma basse. Amina Rabi. Voilà. Alisa, au soleil, on va téléso mandi la noix mandi TV. Aura émission fana mandido. Anyo de foni ante foshi au de ban ladje au de beklingan lambe voilà aura émission mandi chaque lundi na lebe bla à partir de 18h sur YouTube au kananina Diri ouais mais c'est ngana ima d'accord ma tonton Diri allez otarala voilà petit Diri voilà ngo yalma il est sans shaking dans le domaine du théâtre. Tu es un comédien. Voilà. Bon, donc, c'est ça. Projet d'humain est bien beau. Quel est le projet d'humain là-bas dans le futur? Projet Baden est bien beau, mais voir le gars à la soute. Ouais, il était quand la fille ça? Eh, ayo kon quand fille là, n'anting na quand dossier au gars déposer femme mais espoir ba na, qu'a faut un jour à venir. Donc
parce que ni a jateminɛ k'a lajɛ Mali yɛrɛ kɔnɔna la il n'y a pas de théâtre. Théâtre ye jumɛn édifice lieu propice spectacle bɛ se ka taa jouer yɔrɔ min na a ka dɔgɔ Mali kɔnɔ kojugu vraiment donc ni gouvernement sera k'o jateminɛ ka infrastructure dɔ lajɛ k'o jɔ an ye pour que Mali comédiens bɛ se ka t'u ka talent montrer et bien équipés parce que n'i taara yɔrɔ la i t'a sɔrɔ régie équipement yɛrɛ classe tɛ yen nɔ quoi donc a ma nɔgɔn et puis n'u bɛ se k'a jateminɛ ka to ka recensement kɛ festival de théâtre Gima y'a daminɛ mais Gima kelen fanga ka dɔgɔ a la donc gouvernement ka se ka appui caman kɛ pour que théâtre bɛ se ka avancer cogo min donc projet minnu o centre jɔli projet bɛ n kɔnɔ et n bɛ fɛ ka aussi une industrie culturelle mun bɛ Mali cinéma parce que n tɛ fɛ ka dan n yɛrɛ dɔrɔn ka structure ma quoi min bɛ Mali cinéma yɛrɛ ka industrialiser quoi n'i y'a jateminɛ Amérique Hollywood ninnu bɛ yen nɔ cogo min na ka n'a ye u ye cinéma yɛrɛ kɛ industrie yen nɔ donc ne b'a fɛ ka na n'o système dɔ Mali la mais a ma développer kosɛbɛ ne b'a fɛ ka développer davantage dans les jours à venir quoi pour que cinéma minnu bɛ bɔ Mali la yan a ka se que ce soit des produits potables quoi partout a mana taa yɔrɔ yɔrɔ i n'a fɔ an faw tun b'a kɛ olu bɛ prix ta cogo min na ka na an fana ka se ka taa an denmisɛnninw ka taa prix caman fana ta kɔ ka na quoi donc o projet bɛ n bolo et puis dans les jours à venir aussi si Dieu faisait bien les choses a ka di n ye fana ka domaine wɛrɛ kɛ min tɛ art yɛrɛ fana bon jɛgɛ mara o ka di n ye kojugu bagan mara ka di n ye kojugu fana quoi saga ni fɛn ninnu olu marali ka di n ye trop donc n b'a fɛ ka yɔrɔ belebele dɔ fana dayɛlɛ k'o fara bagan na tɛp o la i bɛ to k'an wele n'a bunna dɔrɔn n bɛ dɔ faga ka dɔ n'i ye dɔ faga i bɛ n wele voilà donc ni bagan mara fana ka di n ye n b'a fɛ ka o fana projet lancer o ka ɲi kojugu halisa Ala ka minɛn ko bɛɛ nɔgɔya an bɛ min ɲini na Ala fɛ Ala k'o nɔgɔya Ala sɔnna sinon n yɛrɛ bɛ festival le 27 voilà le festival Orobanya la festival min bɛna ki daminɛ le 22 lundi tout près donc le samedi ne yɛrɛ kan ka jouer de pièces de théâtre de jouer à partir de quelle heure bon 16h aux environs vers les 16h voilà donc kan ka jouer oui et puis me tourner la fenêtre actuellement Bamako kɔnɔna la donc kelen kan ka ban le 4 avril donc filanan bɛ daminɛ après ça ok et puis an bɛ activité misɛnninw fana na à côté voilà Ala k'a bɛɛ nɔgɔya Ala ka halisa amina ko ayi Ala b'a nɔgɔya Ala b'a nɔgɔya ni ŋaniya ka ɲi dɔrɔn an ŋaniya ka ɲi donc ni ŋaniya ka ɲi voilà ŋaniya bɛ ka voilà merci Diri merci Diri oui i tɛ kuma folikan laban jumɛn b'i bolo k'a lase maliyɛndenw ma bon folikan mun bɛ n bolo k'a lase maliyɛnw ma o tɛ dɔwɛrɛ ye fɔlɔ coronavirus Ala ka ban Mali kɔnɔ fɔlɔ amina rabi parce que n'i y'a mɛn ko ɲɛnajɛ yɛrɛ bɛ ka kɛ ko nafa bɛ ka sɔrɔ a la jama farala ɲɔgɔn kan jama de t'aw lajɛ ni fɛn bɛ yen wala min b'a la k'o jama bloqué ka t'aw lajɛ anw tɛ se ka nisɔndiya wari ka di an ye dɛ nka jama minnu fana bɛ n'anw lajɛ o fana b'anw nimisi wasa kosɛbɛ donc an bɛ dugawu kɛ fɔlɔ Ala ka coronavirus ban Mali kɔnɔ ka bɛn sabati Mali kɔnɔ élection minnu bɛna kɛ a ka se ka kɛ jɛlenya kɔnɔna la président kura ka sigi k'o ka tɛmɛ n'u nɔkɔrɔ ye ka Mali basigi ka Mali kɛ kaka propre ka Mali kɛ Dubaï ye fo français kana tu ala Mali la ne yɛrɛ kun bɛna taa Dubaï yo ma o to ye 7 étoiles kɔnɔ mais mun f'i ye i bɛna taa Dubaï ni ko t'i bolo kana taa Dubaï dɛ sinon i bɛ taa i bɛ t'i ɲɛ wagale de bɛ to i da wagale de bɛ to e de ta bɛ kɛ yɔrɔ lajɛ i taara i nana o nafa t'o la n'a ma ɲɛ kɔni k'i bɛ taa Dubaï k'o de ka k'i bolo i ka t'o kɛ ka na ni ko t'i bolo kɔni i bɛna billet wari min don billet d'avion na i bɛ se k'o kɛ ka projet dɔ kɛ yan nɔ Mali la voilà donc fɛn fɛn tɛ nafa la s'anw ma an k'o to yen. Merci Petit Diri. Merci beaucoup. Ça c'était votre l'émission Yɛlɛ waati mɛ Diri ne kun b'a fɛ i ka segin Dɛrɛkɛ bɛ ka dɔnkili kan cogo. Ma wala. Segin a kan sa. N bɛ o de f'i ye n ko Dɛrɛkɛ kan ka di cogo min na ni ne ko ne b'a da a yɛrɛ bɛ dimi. A ka sɔn jɔn ka sɔn n bɛna a ka sɔn dɔ miiri n bɛ se ka. Sɔn dɔ miiri i k'o fɔ. Ala i tɛ dɔ fɔ n ye n k'o d'a ma. Sɔn taara. Sɔn taara o. Diri. Coronavirus n y'o de da n bɛ se o kelen de la o. N tɛ se dɔ wɛrɛ la o. E yɛrɛ ka sɔn dɔ imaginer i kunkolo la e k'o fɔ tan. Bon n bɛ se ka dɔnkili kelen min da sisan. Banzani sobe yaro banzani waloba yara banzani sobe yaro banzani waloba yara banzani wa imana maboy banzani waloba maboy banzani sobe yaro banzani waloba yara banzani walobi yaro banzani mato biyo banzani
Voilà, merci. C'est la fin de votre émission. Bye bye.